Malion foleni tanu amba kenengere kanyesi maliden bela jelema amana ke jian yoro ka fa ko bismillah ko bi sibiri mimi teleke ikadunga fo février kalo kile mo an kele samba fla mo an woro amalo donya ka fo bi ne ata jatemne wuliga joba sabatila mali armée bulo kenengere makka nyesi jatiga wala tigala moma munum biga ni juga wala ta nyesi mali jamana ma ani katase anga fintigila goma kenengere ma sugu marabulo kono armée baraba munge ni Allah sona mina nendo ko ngondo nyonyo nako wala awye o watikele na amalo dona ka fa mi do mina fa bi ni ata jetemne wuli ga jot chama fana sabatile no jamana don fe kadaka mamunu be no jete wala tikela moy no bandi mission fana munu ban sen goro jamana ngono ya ka nyini ga fa ko be dangare ke manifunga bulla fewna na Allah sona ko na fana mina nendo nyo cha dom ne na sulman bu ko fe mbi amna ko na fana di o mala dira ko ne kuna fon bagur ba amna do mun do nyona ko wala ay ka fara kuna fon wara mun me maliko na maliko ka bela ci len ta ko di amon la dira ko ama fay ko bismillah kuni aka bamana ngam kuna fon watu sele bamana ngam kuna fon ko ina fa nyalla se o ma ci ko kuna fon bagur bala chef d'état-major de l'armée aw ka be jamana de bela jelen la donia ka fo ku ye wala badoge minye tasibla ka nyesi faso jama ma kerengerama sans fait kele chamunu beno mimbe talike yanfoila aleni buguni marabulu kono ka beni kunu jumado nye février kalo kile mo samba fla mo woro yobli ga jo sabati ka siblu bado beno no liye ma danatiga wala jugu tigila mawdo munu ngelo ka ta udugo yoro dola ka nyini ka fa ko bi chen wala ta ka nyasi ikado nga fa fintigila koma oro gumi kono ni wati na yirana ka fo ko ikado nga fo u detecter len ko fa ka do nga fo nunu ma ko fa longono ko ube woyi ngono kerengerma mimi talike jarala aleni gurako marabulu nyonche no bi bakonna la o kum kele ngono ya reka fo ni babulu flan nyonche sa ikadu nga funda kana ni ma jugu cha jugu detecter no ubunde na ko sabe avec succès mimi talike ubulla minu ani kata si yero ka bulma foma bela jele ngoni chena mi wati na fo bi kasigu yero buna unina o hukumu kile ngono arme ko kabe la donia ke kayre ka fo mamunu yere nin torani ko ina abti jomma bidurun boyango ako ma bidurun boyango na ku ngafe mamun neutraliser la bitaka ta ijola o hukumu ngono ya yere ka fo ko instruction bi di bela jele ma kayre ka fo nunu nga mine munu chena o mina bela jele ngoni alawla kamade kasega u yero bunew ni na ku ka mina unchen ani ka dangare ke ka fangana ka saka dansira kan chugo mina ogum kile ngono so dita mazaro ka be bela jele la dunia ka fa ko jamana de bela jele ngi akilisi ke ko nyinnu bisina mi be talike madana tiga wala tiga la mamunu mi nga ferati ka fa ko bina jatiga wala ta nyasi anga dugu anga sigidama ko ka ko bela jele ka saka ka bela jele njeya ka danyana maya ko bela jele ko ni ku josi ka bo anga jamana fa ba ko na mi do mina fa bi an ko na fon musoro amalo donia ka fo jam kan ko garama doneno kirangere ma membe talike kan fa Mahmoudou Diallo ni ale bulla barakalay mamudu be no ko san ko gelebe uka kata se garze o gelama nafolo fi baraka di mamudu ni amogo bi nafolo telma sanuma sorlela e kadu nga fo chef nafolo kata se serafi nafolo bafi nafolo be omunu kan hakil nawla ogum kono absaka Allah soro nga jur serala no o be talike bi woroni kele bi sabani flatani fla bidurnani 61 32 12 54 na Mamadou Diallo welo la na la sona na be ñoo soro diguni gelamun baga ana saka ñoo blasira o ko konnana nandro ko na fonu gele ngona amalo dana ka fa mimi talike réseau bado ko ni kun sigile no senga mali jamana ko na kerengere ma abita kati jo vienti kemena ku ngam fem boyango mi ngonna na kana 16 ka boni réseau ko fole ma ko folo mbolo kerengere ma sulman bu commissariat ikado nga fo lu ko ne wuli ka jo sabati ka ferenda balo sigi senga ikado nga fo uka nyini nun ko fesa ikado nga fo ne ata jitimne fiscal bado taray nu ma ko folo mbolo titi bugula fo na bla jil bugule ikado nga fo nini ma ko folo mamunu ka fo kuka wuli ka jo sabati le no o ma o sega wuli ka jo ke chuko muna kuka baracha chuko ke o gumu ngono ayirana ka fo mimi talige ikado nga fo 22 keme woro boyango onana kana yu bolo mimi talige ikado nga fo auto mbulma fena aleni katase fiscal 2025 ani 2026 mimbe talike o ko konna de o gumu gele ngona yirana ka fa temburu mi fana nana yu bolo temburu nga cha ko sabe boko daga temburu mbeta ka te ijo temburu
ba kɛmɛ bɔyanko tɛmuru in bɛ taa ka taa i jɔ o la an bɛ waati min na fɔ bi o hukumu kelen kɔnɔ a yirana k'a fɔ u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka jamana ka fɔn public ka o yɛlɛma cogo min na u yɛrɛ tɔgɔ la o hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ VNT o kɔni o bɛ ka bɔ u fɛ i n'a fɔ ko marabatigɛ o waati kelen na tɛmuru fana u bɛ k'o fana bɔ i n'a fɔ ko marabatigɛ o de hukumu kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ u nana ka na nin wulikajɔ sabati commissaire principal Fuseni Watara Solomani Bugukaw fɛ yen nɔ ale n'a a ka cɛdenw wulila k'u jɔ ka nin sɛgɛsɛgɛliw sigi sen kan nka n bɛ don min na k'a fɔ bi n'u ma kɔfɛlenw bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna ka se ka u bila mandat de dépôt la ka d'a kan u bɛ ka forodi min kɔni ta ka ɲɛsin jamanadenw ma ka se ka jamanadenw kɔni ka u bololafɛn kɔni ka o bonyaw la o kɛra sababu ye ninnu ma kɔfɛlenw minɛna k'u bila bɛrɛ la an bɛ waati min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an taara États-Unis kaw fɛ yen nɔ a yirana k'a fɔ yalima fɛɛrɛ jumɛn b'olu bolo fɛn ma to ka se k'u ka maison blanche kɔni o contrôler n'o bɛ tali ka jamanakuntigi yɛrɛ dagayɔrɔ la an bɛ waati min na fɔ bi o de hukumu kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na fɔ bi n'i y'a ta ka jateminɛ wulikajɔ ni fɛɛrɛw sabatilen n'o bolo min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ International Emergency Economy Power Act olu de jɛkulu min sigilen don sen kan n'o bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka ninnu ka administration ko bɛɛ lajɛlen k'a sɛgɛsɛgɛ cogo min na fɛn m'a to i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ min kan ka se ka sabati cogo min na i ka dɔn k'a fɔ États-Unis jamana kɔnɔ wulikajɔ ka se ka sabati kɛmɛ sara la n'i y'a ta ka jateminɛ pourcentage ba de b'u bolo min bɛ ka sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ u bɛ se ka ninnu ma kɔfɛlenw k'u ka kow kɔni sigi sen kan cogo min na ka bɛn ni fɛn min ye i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ minnu sabatira ka bɛn kɛrɛnkɛrɛn ma u ka jamanadenw yɛrɛ fɛ o de hukumu kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ n'i y'a ta jateminɛ kɛmɛ sara la 10 bɔyanko o ye global business o y'olu ta ye i ka dɔn k'a fɔ kɛmɛ sara la 15 o kɔni o bɛ ta ka fɛn min ye plafond kɔni dɔw sigi sen kan o hukumu kelen kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ tile 100 ani tile 50 bɔyanko tɛmɛnen kɔfɛ u ye fɛɛrɛw tigɛ ka yɛrɛ k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan kɔnkɛrɛw kɔni ka kɛ u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kalafili bulon kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛn ma ka bɛn ni février kalo tile 24 natala ye u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kalafili kɛnɛ kɔnɔ o hukumu kelen kɔni ka dɔn k'a fɔ u kɛlen ka gosili kɛ ka ɲɛsin maa minnu ma o de bɛ tali kɛ Union européenne de Japon Corée du Sud Thaïlande ale ni ka taa se sugubɔ minnu fana bɛ u ka marabolo kɔnɔ ka taa se fɛn min ye Washington ma ka dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen don ka dɔn k'a fɔ k'u jɔ ka se ka wele de bila olu ma an bɛ don min na fɔ bi ka bɛn n'u ka sigili ta ko 6nan ye min bɛna ka na sigi sen kan États-Unis jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn ma Cour suprême kan ka se ka maison blanche recadrer cogo min k'a bila sariya kɔnɔna na an ye kunnafoni min sɔrɔ hali sisan n'an tora an dɛmɛbagaw ka hukumu kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ nin waati in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ jamukan in kokɔrɔma donnen don hali sisan i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mumuni Kulibali i ka dɔn k'a fɔ n'a ye mori ni kalikalatigi an bɛ don min na fɔ bi a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma o hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ Mumuni Kulibali fana ka baara bɛnnen don filɛliw ma dabalijugu maa minnu na sirijugu maa minnu kan an bɛna ko dogolen n'a bangenen bɛ aw minnu na garisɛgɛ ko hami bɛ aw minnu na Mumuni sigikun ye ka se ka olu kɔni ka o bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ aw la cogo min na o de hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ Mumuni ale ka nɛgɛjuru sira o de bɛ tali kɛ 73 10 05 06 73 10 fu ani 5 fu ani 6 n'Ala sɔnna n'an ye Mumuni Kulibali wele o la an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la an b'a deli Ala fɛ gɛlɛya bɛ minnu kɛ Ala ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ban n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ an bɛ don min na fɔ bi n'i y'a ta ka jateminɛ Mali siman bɔyɔrɔ min n'an b'a fɔ a ma ko Jamon Siman olu kɔni wulila k'u jɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka hakɛw kɔni k'o ka se ka segin u ma bawo ka d'a kan u bɔra ka kunnafoni di kɛ assemblée générale min nana ka na tigi sen kan u ka baarakɛlaw fɛ n'o ye nin siman dilanyɔrɔba in ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ ka bɛn ni février kalo tile 17 in tarata tɛmɛlen in na u ye laseliw kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ u b'u ka dusukasa kɔni yɛrɛ ka d'a kan k'a fɔ u ka sarabaliya kɔni bɛ ka digi u la kabini janvier kalo la o de hukumu kɔnɔ n'i y'a ta ka jateminɛ ko k'u sirannen don bi ka taga kan n'i y'a ta ka jateminɛ u ka sara kɔni tɛ ka se ka k'u fɛ cogo bɛɛ lajɛlen na société min n'an b'a fɔ a ma ko Jamon Siman Mali ni o ye DCM olu kɔni ka syndicat y'a yɛrɛ k'a fɔ bibi na u tɛ sara koyi bawo ka d'a kan n'i y'a ta ka jateminɛ a bɛ tile 12 bɔyanko bɔ i ka dɔn k'a fɔ jatew kɔfɛ janvier kɔnɔna na minnu ma se ka u ka saraw sɔrɔ nka hukumu kelen kɔnɔ i y'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ bi ko kɔni a bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ bawo ka d'a kan n'i ma ɲɛ k'a fɔ bɛnkɛnɛwale taara ka ɲɛsin u ka yɔrɔ ma ka bɛn ni janvier kalo tile 11 ye o hukumu kelen kɔnɔ kɛra sababu ye ka dɔn k'a fɔ kalo kelen kɔni o panna u kɔnɔ u ma se ka sara sɔrɔ nka i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin waleya bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka se ka tigɛ ka dɔn k'a fɔ baaraw bɛɛ lajɛlen produilen kɔfɛ parce que ka d'a kan baaraw ma jɔ baaraw production kelen kɔfɛ adamadenw minnu fana bɛ yen nɔ k'u bɛ ka baara kɛ nin baarakɛyɔrɔ in na u kan ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'olu ka saraw kɔni d'u ma bawo ka d'a kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ olu fana ye denbayatigiw de ye an bɛ don min na fɔ bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u ka comité kɔni sigilen don fɛn b'a to u ka se ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka u ka hakɛw kɔni segin u ma o de hukumu kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ olu kɔni laban u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ sa i ka dɔn k'a fɔ ka se ka kuma kɔni ɲinini u ka ɲɛmɔgɔw ye ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn b'a to
i ka dɔn degun ni gɛlɛya min kan ka se ka ɲɛsin ma o degun ni gɛlɛya o baaraw ka se ka ban cogo min na bawo ka da kan olu ka haladeli tɛ k'a fɔ ko nin ka kɛ gɛlɛya ka ɲɛsin olu ma fɛn ma to sini ma sinikɛnɛ ma o ka se ka gɛlɛya wɛrɛw sɔrɔ ka ɲɛsin u ka denbaya ma an ye kunnafoni mun sɔrɔ n'an tora o kɔnɔ vérificateur général ale kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ bi n'i y'a ta jateminɛ Mali Sénégal la ni i y'a jateminɛ fɛn bɛ tali kɛ sefa wari miliyari 1 n'a ɲɔgɔn fɛn buruburu wɔɔrɔ bɔyanko ka dɔn k'a fɔ o de kɔni kan ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ san 2021 ka na san 2025 kɔnɔ minnu kɔni donna o baara hukumu kɔni dafɛ an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni mun sɔrɔ n'an tora kunnafoni kɔnɔ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛn ma zone industrielle la n'an taara yen nɔ i ka dɔn k'a fɔ camion ba kasara dɔ nana ka na boloda min kɛra sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ zone industrielle la ka se ka tiɲɛniw kɔni sigi yen nɔ kɛrɛnkɛrɛn ma ka ɲɛsin Sonatam kɔni ma o de hukumu kɔnɔ a yira ne k'a fɔ a kɛra sababu ye ka se ka na ni kurantigɛba kɔni an bɛ waati min na fɔ bi ni marabolo in kɔnɔ o hukumu kɔnɔ énergie ɲɛmɔgɔ kɔni bɔra ka laseli kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka tigɛ i ka dɔn k'a fɔ poto minnu kɔni endommagera nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na a poto bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka sara yanni a dɛlaw kɔni cɛ o hukumu kelen kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko baaraw bɛ sen na EAM kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ bi o na kɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ zone industrielle kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ sira kura minnu kan ka sigi sen kan n'o bɛ tali kɛ u ka réseau kɔni na ka se ka courant kɔni sɔrɔ o fiɲɛ siraw kɔni olu n'a tigɛ nin waati in na yanni fɛɛrɛw ka sɔrɔ ka se ka ko kɔni ka o laɲɛnama an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni mun sɔrɔ n'an taara Burkinakaw fɛ yen nɔ Burkina i ka dɔn k'a fɔ u ka laseliw kɔni kɔfɛ a bɛ yira ne k'a fɔ parti politique min kɔni bɛ yen nɔ k'a fɔ ko fɛɛrɛw tigɛla o la a bɛ t'i jɔ 12 bɔyanko la minnu a yira ne k'a fɔ k'u k'u senbɔ ko bɛɛ lajɛlen na bawo ka da kan suspension yɛrɛ kɔfɛ u tɔgɔ yɛrɛ de taara ka bɔ sɛbɛn na an bɛ waati min na fɔ bi an ye kunnafoni laban minnu sɔrɔ don min an bɛ waati min na fɔ bi n'an tora o kunnafoniw kɔnɔ an bɛ waati min na fɔ bi an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ Yirimajɔ bi sɔgɔmaden na tasuma kasara kɔni solila ka mɔgɔw kɔni lakunu ka bɛn ni kɛnkɛyeri kɔni o de hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ni tasuma kasara min kɔni nana ka na boloda o kɛra sababu ye i ka dɔn k'a fɔ Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ mɔgɔw kɔni wulila k'u jɔ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ u ye pompew kɔni wele kɛnkɛyeri min yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ Kassim Ndiaye et frère n'a a ɲɛsinnen filɛ nin ye EDM ka agence yɛrɛ ma Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ tasuma kasara kɔni wulila yen i ka dɔn k'a fɔ u ye pompew kɔni wele u nana ka na tasuma kɔni ka na o fa fɛn ma to tasuma kana se ka tiɲɛniba kɛ an bɛ waati min na fɔ bi a laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɛn n'a ye an bɛ waati min na fɔ bi kɛrɛnkɛrɛn ma funteni kow kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la k'i janto i bololafɛnw na fɛn ma to an ka se ka kisi ka bɔ tasuma kasara cɛjugu ani danatigɛwale cɛjugu ma cogo min an bɛ don min na fɔ bi ni Ala sɔnna ni bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni na ye minnu sɔrɔ ka di aw ma kunnafoni kɔnɔ n'Ala ma basi wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kɛnɛ nataw la an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ko ani ce aw ka kulomajɔ la kunnafoni labɛnna ɲɛmaa sɔfɛ k'a lase aw ma balimakɛ n'a denkɛ fɛ an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ko aw ka jɔ partage News Media bɔlɔlɔsira bɛɛ lajɛlen sanfɛ aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn